secrétaire général des femmes Yerewolo debout. Auka Tchebena Lendi, Anya, ministre des Affaires étrangères, Richou, mais à Beya Audi. Non, Nanaukanka ou Riswa, parce que Richou Koinka doit en kuna Audidou. Doit Tissekata Kauda. Alors, Bologne, si Yoro, Yerewolo debout sur les remparts les Borai. Ambe Doude Kaya, à la Kaubolo, à la Kaumé. Aukana Machila, mais Ayoka Barakedron, à la Katinha Bangé, comment un bébé. Président Sori Kasonga Folibea. Donc, chaque dimanche, il y a un manimato warnung kaka do pour Malion Kanaja Koka. Ani Duna Eurobeka Folibea. Qu'il faut. À la Kaniga Sekenge Fou. Andrina Marakake Famako. Jabi. Jawi Jabi. Harni Mabakilenya Unaje, Jabi Bablaka Rezoka. Émission Mingera Dimasi avait mon bas que mes sabani cordela. Neti yelendo, nti couleur don, ama delika kuma, mais présent beti la sema. Kabarka, marakaya indes, qu'il faut, maraka fama, qu'il faut qu'il wale nyumando, ni ben faso jodoy, ika city belajani mali city be. I jabi, ika foli be. Ante inanga présent nyumanko, maminta tu kwa neu. Madame Sako Nasira Sako, qu'il faut que il faut que M. Sako a folie. Kabada Kanuna Kiniche, ce sont les tonneaux vides qui font des bruits. Ni jite Bargona présent au de Manganga, mais ni jibalate Mangambo. Voilà. Qu'il faut, un président qu'il faut, qui voit les numando. Madame Sako Nasira Traoré, ka folie, bada folie. Président, un bébé fou. Ndaka wuli teri laji ki taika foli be aika bonya be ya. Ki korke fo ikreve. Ala ibadenya diari. Maba ibadenya singi tigala bitike. Ki fo ala ka to nyokombolo. Au kana nafidi din silame ani nami diwa kana machilame. Ayo ka balmaya dla ode belama. Sono na tukurate nye beba u filemla. Président, ambe général Makibafu. Akachesirila. Sino folo kalangela madrasa kalande untu meta de nuna na ube bla kerefe unuka kalang. Allez dia kebi. Agence a passera avec 98 et quelques %. Gouvernement a adopté conseil des ministres asimika si. Oben agence do comme appel nous kaira ka oluku occupé minum beta kalange madrasa kalang ka barka. Ni jamana inte pisruale jamana mau bislame kalande nunu au pekanga franyo ngande mali bekawe ko maki bay baraminga katafu memma ka nyumante do na ma do ala kon mato on kilengile umbado ne ma delga madra ne madrasa kala ne ma meala agaranda to kumana wakati la wawle kutizo wawle misira 2 madrasa mi ple mali bantumana baga ne madrasa kala donc il faut maki ba général il faut folie be ambe garde bula. Même les sorrasoufu, on y chesri, on y fasojo, on y dénumaya. Ma dobe dénoulo, il béque déncoulonné quoi. Mais il voulait qu'on dise, parce qu'il y a des frugodi. Mais les sorrasoufu, dénouama ou la folie. Now tessis en bas sur le dit, donna kanga du benigi. Hasimi Tchadashima, il y a colonel Nani, Katawage, Katablan Dogoni Jau, Katabla Sadola. Katabla John Waretu. Ah? Morbo Kone. Kabefo Kabewale Nimando. I Tanai. Jamana Nia Mauba Bidros or Rasuri, the Zino Zambas, Rambora, Kakebolomine. Mais ça ne va pas du tout. Balokorola, ça va pas. Mais sur le plan sécuritaire, Mbolo Beta c'est bon. I Tanai. Alors, Hassimini Sado Damari, a flash it Tekuma. Ou Kakewalo de Bekanga. Malis or Rasuko qu'il faut. Interi sorrasu beyu fama utere neteri duguma mogoli ube kanga ube minkela aussi ça au café alimentaire be duma au ka war be duma ayu bla condition gon ala ka barka minu fana den sala ube ngole ka fo tiela dante hazimila anaka mogo kabra na nyi kuyi odi lambe asimingo asimi ambi fo ne afo
nterga nuye musoka nu kabako nu jelimandi alebe muso defend ka yirango bi ani laji keta ko mianga faga ko nyinambe dia tru ni ko nyinambe dia be naloma do ko boro de beta jo bangilo be wara kala ai nyinambe dia zoni zonde umbe mna ka do wo kono jamana be bla règle kan mali boteke mali kan tuku mali ka horonya be seka kan afrique bebe hasimina ka mo ke tamashien obe de be kan ga ke sison do amba fu ka wo ni mando aw kana nami ni na bele nu shilame ni ne be hasimin place la ne be politicien menu balamba be genga bala M5 fembe bala ku begen kabru na no mo fu de uma papa kage anya do barabe ro mi tizao ba fanga be so rasule bulo jawe nunu ngombe tendoro dia membe nera embalma musu ro na pokam flama ibado maro ko madam waiji mimbe musu ka pengu na fune che fune jera sangui tume bazenda ka bana dola ro na jawe nera tuminga flama ai takama imbegante abana mesisa niya esaibe flama koi penga di tru me yere wolo de ya le la se gouvernement ngol mauto don yere wolo de aka do sita kata na ukata sisa de da reunion na makotula kwala ka chienda abe beo fanga chara chuko chuko abe bandundula ambe ko in kala mantenda do la mbalma musudu abebe kanga nugu sisa gouvernement moko so ga yere ga bana yapsara an no era ko so be foka dafurgu nunu bo sisan arebe kanga tolo sisan nya etu segu anaka bamfla ba sogel ale ko no kuma bainde la duro itara festival la wenyena jere kakan ambe siku befo nenu saraya misri dala assemblée la nasar menu ni bora amma dalika ye gouvernement makine kati do ka sola kabukuniya ambe ya biya aude nodu anko anti do ninde dafe ambe sante do nindafe maube sara pour ka régime imbi bi to te fola matanin ko digo ko ya sego ka digo tem commerçant e ko digo ba dairi mede nyina sente ke kono ni min dirama membe kalama kon dondo la lisi kera ne nyena kanto digo fe maka santerke maka sautara sakani wakme ale ko ya sego ke atabolo na ba bolo bi mamin kana ki kana ijo ka dala nimbe ni digo na mo gara la enfa asta bolo bi ka ke wallahi na ba bolo abake na mo be gouvernement au M5 ite M5 tendance do imare koni ba ka tendance ani soya nunto luma sogal ka tendance au mimbala bi otuma minu saraka ko bituguti sans fois ça we ninga do gouvernement otuma mumbi au nyina no ko de wa au kana se ka justice re ga ma ko ni se ka moloni nyota kata du sumo ko ma ube ka wardo ta har ni gouvernement warte ebe min tala sisa min bi wolo la ni ko ni gouvernement wari ato wardo fra minu sara ko ni kata du sumo ko ma ka boku ma safua o te kanga kere Hasimi le libérateur Hasimi kabra nana mali jora Hasimi nale tunta ambesa Hasimi be Hasimi ki dalakai parce que c'est ta quoi jabala yana ko Hasimi ya ke de million ba fa aw yere ka do ka an fana ka do fawi papa ka ni kuma na doro sunjata almami Samori Touré an nano de la tewa be Modibo Keita ngai dabaden to inde l'homme de 4 juin 1915 abe drokimi dukoro dabaden to to keda ay Modibo to ko bola ani Modibo ka ja ko mi jiga jala ni baji wallahi Modibo tunteta kati jodoro kuma mugu dama amma foide me Hasimi min ganye na ko sube wallahi ni nunu tuma do gouvernement na mai me bianu natire anya do mo minu du bi malikala tanda refondation rebona wallahi ote pasa ko anga fasade ka an joro ke ko jongala maude sara on de bora klegoro on Ismail Samake vie siribeu kanedi an fada man jarau pour jamana en kan ni soro me be kanga bonya on be kanga fasa o ba ira kambe kalunka ka be kalunka
wallahi o b'a yira k'aw tɛ tiɲɛ kan e m'a ye ne tɛ se ka bonya parce que don o don n bɛ hami jamana in bɛ kɛ cogo min u kana na hasimi k'an ka fanga tiɲɛ anw hasimi mɔgɔw u kana na ka nkalon da cɛ la parce que a bɛ k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la mais aw min donna k'aw bɛ n'a yɛlɛma an ma yɛlɛma foyi an ma pas besoin an ma foyi ye walahi ko Mali kura hali n tulo b'a la Segu ko Mali kura ni ne ye Mali kura n'an tɛ Mali kɔrɔ de kɔnɔ Ala k'an ta tiɲɛ sɔrɔdasiw de bɛ se ka Mali kura fɔ parce que olu nana ni changement ye bi an ka avion y'an ta ye sanfɛla y'an ta ye Hasimi mana min fɔ o de bɛ kɛ Mali ta y'a yɛrɛ ye mais aw ta in tɛ Mali kura ye dɛ aw ta ye Mali kɔrɔba de ye an kana Mali kura mɛn aw da dɛ an bɛ kɔrɔlen de kɔnɔ tile fila in fana la ɲɛ b'a la président o bɛ k'an ka dɔ fɔ Amadu Goyita kan mais Amadu Goyita m'a ka kan bila o a ko u y'a wele a ko hali sini olu ka nin position a ma yɛlɛma n'u donna u bɛ nin de défend Mali ko de don mais olu ka fisa ni aw ye aw ye M5 min bɛ yen walahi Amadu Goyita ni Temeka ninnu ka fisa aw ye parce que olu y'a yira u ka mɔgɔw la n'aw donna wari min bɛna d'aw ma tile 15 la a y'aw bɔ a la aw kana minɛ Mali kama aw donna CNT kɔnɔ aw y'aw ban aw ka wari la aw bɛ gouvernement na aw y'aw ban aw ka wari la donc olu ka fisa n'aw ye bilahi u ka fisa aw ye parce que olu kɔni y'u ban aw ka wari la k'u t'a fɛ mais u bɛ don a la ka Mali sauver mais aw nana aw y'a kɛ kuma mugu dama dama aw bɛ k'an ka wari minɛ k'a bila aw poche kɔnɔ aw bɛ tila k'a fɔ ko Mali kura k'an ka tɛgɛrɛ fɛ aw ye non Mali kura bɛ jɔ tiɲɛ de kan comme Ismaël b'a fɔ cogo min l'injustice ka bɔ jamana la hali sini maaw ka dugukolo bɛ minɛ u la hali sini fantanw ma lafiya hali sini bintigɛlaw bɛ minɛ hali sini i taa min o bɛ ɲɛ i la jamana in kɔnɔ yan o tɛ Mali kura ko ye o ye Mali kɔrɔden de Hasimi fɛɛrɛ ka bon dɛ nin miyankakɛ in hakili ka bon trop n'a tun ma ninnu don gouvernement na an tun t'u natiri dɔn maaw ka sa aw nɔfɛ yan maaw ka kango muɲu maaw ka gazi muɲu maaw ka jigoni muɲu bi aw nana aw ka ɲinɛ olu tigi kɔ olu bɛ dalen kaburu kɔnɔ aw t'o kuma yɛrɛ fɔ bi aw kana fɛn fɔ aw kana se ka justice tɛ maa ta ye justice b'a sago la an sɔnna mais wari min n'aw b'a ta kɔnɔ a ye dɔ bɔ ka taa di u ka famille ma a si tɛ kan ka kɛ maaw b'a fɔ ko n ka dɔ fɔ Hasimi n'est pas M5 hein Hasimi nana de k'a ka coup d'état kɛ aw de ye M5 aw de ye mɔgɔw labɔ kabiri nin ko in kɛra ne y'a fɔ n ko nkalon b'a la a ma ci yan a ma ci a cira po foroko de bɛ yen dɔrɔn u bɛ kule la an da la M5 cira a taara branche fila la yɛrɛwolo ma ci o maaw donna o ma bɔ a yɛrɛwolo ye toujours là debout a sen kan parce que a kɛra tiɲɛ kan Amadu Goyita a ye jamana janfa kan kelen tigi tɛ ale tun b'an ka don a la mais ale m'an ka don a la aw de y'a fɔ yan ko président hakili b'a la assemblée illégitime an tɛ nin assemblée reconnu a ma kɛ tiɲɛ kan an t'a reconnu an b'a attaquer tribunal la aw tilala ka taa aw jɔ assemblée kɔrɔ ne bɛ kuma kelen fɔ jamana in na jamana in ni m'i kɔlɔsi i bɛ glace ji de b'i kɔrɔ sinon i ni bɛ to a la walahi jɔn y'a fɔ yan ko nin assemblée ye illégitime jɔn y'a fɔ yan jɔn y'a fɔ nin assemblée k'u t'a reconnu jɔn taara tribunal la ka taa papier déposer aw tɛ yan bi aw tɛ kan ka taa jɔ u ɲɛna ka kuma ka t'i jɔ n denkɛ ani n dɔgɔnin n'o ye cɛ in tɔgɔ Jaw ye Jaw kɛnɛyara je suis un soldat n bɛ garde-à-vous la n ko Alahu akubar ja an bɛ ko bɛɛ don o don koyi e ko ko fɛn min ni illégitime aw ko k'aw tɛ fɛn nin reconnu aw bɛ taa aw donna o kɔnɔ aw bɛ kan k'o wari minɛ k'a bila aw kun Goyita min donna k'a yafara wari kɔ mais Mali ko la a donna aw bɛ baga o ma ko man kan ka don tiɲɛ bɛ min Goyita ni ne tɛ kun kelen na la parce que ne bɛ Hasimi de kɔ ne bɛ Hasimi de dɛmɛ mais ni tiɲɛ nana an b'o fɔ kadiri bɛɛ y'a jira ko dɔrɔmɛ kelen u kana ta mais u ka don u ka taa faso k'u ka position défend mais aw nana aw ko k'aw tɛ minnu reconnu dɛ aw bɛ k'aw ka wari ta ka bila aw ka poche ba in kɔnɔ k'aw ɲɛ tugu ka tɛmɛ ko maa kan'o fɔ an b'a fɔ bi an b'a fɔ sini an de y'an ka kɛlɛ kɛ hein aw kana ɲinɛ dɛ en tant que maréchal général an y'an ka kɛlɛ kɛ a ma kɛ ne kɔ ne b'a fɔ piyan min yafara ta ko o de ta ye Maliko ye aw de ta ye Maliko ye aw de b'a fɔ ko yan ko sɔrɔdasiw ye fanga bɛɛ minɛ ko hali Gabriel Touré hali ɲɛgɛn kɔrɔ k'a bɛɛ colonel
k'u ka taa ka bɔ yen k'aw de bɛ se u tila k'aw nɛgɛn ka na aw donna la bi aw ma kunnen don aw de m'a fɔ ko nin gouvernement in tɛ gouvernement f'aw taar'o attaquer o kuma tɛ fɔ la ka taa jɔ o mɔgɔ kelenw ɲɛna ka tila k'a k'olu k'aw ka gouvernement k'u ka adopter aw bɛ se ka baara kɛ cogo min tiɲɛ bɛ yɔrɔ jumɛn yan tiɲɛ bɛ min minnu b'a donna sa olu ka fisa aw ye ne bolo walahi u ka fisa aw ye parce que Goyita donna ko dɔrɔmɛ 20 k'a yafara n y'a lamɛn renouveau la ko 20 k'a t'a minɛ tile 15 k'a yafara mais aw ma yafa aw t'a kɔ dɛ aw tɛ kan k'a minɛ yan ni kumana nin na k'i bɛ Sogɛl contre la wayi ni tiɲɛ de don n b'a contre la n b'a fɔ piyan Hasimi taa n'a ye Sadio taa n'a ye politicien ninnu a bɛɛ gɛn ka bɔ nin gouvernement na parce que a bɛɛ ta ye kɛlɛ pɔsida kɛlɛ de ni kumana réseau bɛ fa sisan warini bɛ kan ka di minnu ma olu fana b'u sigi n'u ka duloki dɔrɔn k'i nini ɲango de e tɛ Sogɛl fɛ Sogɛl y'a don tan a bɛ taa kuma fɔ Nations Unies na n ko Kadhafi ye Nations Unies papier minɛ k'a fɔra bɛɛ ɲɛna Modibo Keita ma Faransi armée gɛn yan o ye bala ni dundu de ta k'a fɔ wa hari ni ye ne yɛrɛ bila Diop ta min bɛ yen sisan Mayiga taara min fɔ kuma min fɔ man girin ni Sogɛl ta ye siɲɛ 100 yan donc o b'a jira k'a fɔ Sogɛl ko tɛ o hari sini n'u ye mɔgɔ wɛrɛ bila a bɛ nin de fɔ parce que Asimi de bɛ kuma dɔw k'a fɔ donc an bɛ Asimi de barikada k'a fɔ M5 min bɛ gouvernement kɔnɔ k'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen u dɛsɛra u tɛ kan ka baara kɛ a k'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen ko ne ko ten fo dɔ ka ɲininka a la k'a kɛ kuma mugu ye Goyita ma fisa n'aw ye o kɔni y'i ba ka wari la aw bɛ kan k'aw ta minɛ aw de ko ko aw tɛ nin gouvernement yɛrɛ kɔni k'aw tɛ assemblée yɛrɛ kɔni bi aw bɛ boli olu nɔfɛ ninnu nana kunun dɔrɔn k'u bɛ baara kɛ tɛmɛ ka ninnu ni n dɔgɔnin Goyita aw bɛ dunan wuli a tɛ malo a donna la tun b'an ka don a la wa a tɛ malo mais aw fana ma gouvernement in tun yɛrɛ kɔni koyi ani assemblée e ma taa k'i jɔ assemblée ɲɛkɔrɔ ka kuma bɛɛ fɔ ye yan a ye hinɛ na sisan an ka nin kɛlɛ bɛɛ bila an ka kɛ Maliko ye wa mais i b'a fɔ don min Mali in tun bɛ yen an bɛ Sar fo Nuhu Sar i ni fasoden ɲumanya an b'a jɔ i ye n kɔɔri wagati sera an b'a jɔ Ala ka jamana basigi an bɛ san nin tiɲɛ in kan maa ɲɛko tɛ dɛ an bɛ san nin kan yan tant que l'injustice bɛ jamana in kɔnɔ tant que fantanw hakɛ ma d'u ma walahi ne y'a fɔ bɛɛ ye kabini bi ma se n ko ne mago tɛ gouvernement na ne ta ye Hasimi ko de awɔ n bɛ Hasimi kɔ fo k'a ka fanga ban n b'a kɔ bi n b'a kɔ sini nin gouvernement in ne t'a kɔ mais n bɛ Hasimi kɔ n m'o dogo n y'o fɔ kabini u sigi tuma parce que n b'a dɔn nkalon de kɛra ka fɛn in dilan ma k'a munu mɛnɛ quoi hakɛ to bɛ nin kan salaya Mahamadu PDG Lassana Ala k'a ɲɛ mɛn Ala k'i mɛn k'a kun Ala k'aw mɛn k'a kɛ Ala kana'aw tigɛ an na an bɛ san ni tiɲɛ in kan fo ka dunan wuli maa si t'an changer nin na n'i ka barama jɔ a ju sɔgɔ n'i ka da don a bari an kana ɲɔgɔn ye yɛrɛ fo ka dunan wuli sogo bɛ ne ka tigadɛgɛ la sukaro bɛ n ka kafe la minnu bɛ s'aw ma ne tɛ dɛ voilà président k'i fo e de tun bɛ kan k'an bila réseau kan an b'an den Adama Nɔsira Damisi fo sira mara de bɛ na ne kɔfɛ sisan an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana basigi Ala ka Hasimi kisi a juguw ma kuma in bɛ yen de koyi ni ninnu malo la an ma malo dɛ mais ni Hasimi malo la ne Bubula an malo la Ala kana Hasimi malo sinon nin politicien ninnu n bɛ ninnu dɔn trop a bɛɛ ka kɛlɛ poche dako de Zumana Sago i démissionné olu bɛɛ sɔrɔ k'i démissionné bi yan hakɛ to bɛ nin kan salala ma